wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye général de division Omar Baru Jara ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kuna sini ngo bamancuwari ɲɔgɔnwale kɛbaw kun taara bi Sikaso Worodugu yanfan dugu dɔ kan ka min ye tiɲɛni k'o kɛ ka taa n'u yɛrɛ ye nka min ye armée ye nin kalo in tile 21 ale y'u nɔbɔ ka t'u nɔfɛ kungokolo fandanbana dɔ kɔnɔna na n'u b'a fɔ ma ko Fatiya kɛlɛ o kɛra wulikajɔ belebeleba min ye bamancuwale ni ɲɔgɔnwale kɛba caman fara o senfɛ dɔw bɛ olu ye 5 don fiɲɛ na fala ye u taara ka motow to u ka telefɔni ciminɛnw pano solaire ni batiriw ka taa se u ye balo min minɛ maaw la ale ni dugujukɔrɔmuguw u taara k'a bɛɛ lajɛlen fililen to yen armée kɔni y'u nɔbɔ sa fo ka taa se u banni ma yɔrɔ min o la sa Baru kɛlɛtigi ko k'a da sɔrɔdasiw tulo kan baara min kɛlen filɛ nin ye cɛsiri ni timinandiya ye k'a b'u fo wa min ye bamancuwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw ye k'u b'u ɲini fo ka taa se u dogoyɔrɔ labanw ma k'u bɔ baara la pewu ale hukumu kelen fana kɔnɔna na fala ye an b'a yira sa k'a fɔ Kidali mara kɔnɔna na wulikajɔ dɔw kɛra drone fɛ min ye ITZazkaw fɛ yen tunguteli kɔni o kɛra kunungo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yan'o cɛ sa Mali Burkina Niger dancɛ la bamancuwale ɲɔgɔnwale kɛbaw kɔni bɔrɔntɔla ye kunungo kosɛbɛ min ye sɔrɔdasiw ye nin y'a dɔgɔkun 2 ye wulikajɔ barika bonyanen don u fɛ o yɔrɔ in na kosɛbɛ fala ye yen kɔni ko ni yen filenkolon cira k'o da kolonci k'o minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen pewu k'a ka ca Ala fɛ dogoyɔrɔba kɔni ni minɛntayɔrɔba k'o bɛ dɔgɔ u bolo k'o baaraw de bɛ sen na wa min ye o ko in ye fana k'o fana bɛ ka sigi sen kan yaasa basigi ni lafiya bɛ na cogo min na Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la kuna sini ko min ye kibaruyaw an tun y'a sɔrɔ ka bɔ Kajolokaw fɛ yen sira min bɛ bɔ Sikaso ka taa Kajolo ka taa se Zeyoka ma fala ye pɔstu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Buwake pɔstu bamancuwale ɲɔgɔnwale kɛbaw kun taara don yen nka a ma b'u ye a ma da jaw la dɛ fala ye sabula armée tilara ka wuli u nɔfɛ tuguni min ye drone ye ale y'a bɛɛ lajɛlen bunte fo a dan min ye dugudenw ye u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ bi pɔstu in ko gɛlɛma ma s'a ma fo n'a kɛra mugukan minnu wulila ni maaw anw n'a ɲɔgɔnnaw kun ye fala ye anw ye sosira minɛ koyi a ti bila anw ɲɛna ne y'a fɔ Gasama ɲɛna n ko n'a fɛ Masawule n ko an bɛna nka san tɛ fɔlɔ dɛ a y'a fasa ja fɔlɔ a bɛɛ ka nafɛ o la sɔrɔdasiw ye o baara min kɛ min ye dugudenw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko pɔstu in ko a n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen dafalen don yen a ka baarakɛminɛnw bɛɛ lajɛlen b'u cogoya la nka bamancuwale ɲɔgɔnwale kɛbaw wulikajɔ min kɛra u nɔfɛ teliyala o y'a to basigi ni lafiya o nana o yɔrɔ in kɔnɔna na an bɛ t'e fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka